Balimaw Anyokuma, très urgent. Balimaw billet mardi 10 mars 2026. Aïwa, anga doningala dobe wafuma ko Dengoro, Malion abora, Assimi Goïta be geleya fenfe kono bi. Dengoro, ale doningala yi, Malien bebadon. Dengoro ko, voilà, Dengoro ere a photo fleni, bebadon. Ne toko ko Dengoro. Voilà. Dengoro ko jachiminela. Ko Assimi Goïta be fangata wakati na ko farafikalo kumbe dibila wantado mundi. Ko nie fangata wakati la ko fangate nya ibulu. Ne bena Dengoro ka kuma kala. Ne fana ka kinata mu yembo fako dawka. Mali sulame bela jelenga kuma ina mais c'est très important. Anga janga Dengoro ka kuma la me follow. Takobe ka kede. Masaka mi fule ankuna. Domina ube serment di ama. Wasoro farafikalo be dibila. J'ai été la première personne ka bo. Ka émission kaka. Radio Sojuli la. Ni reka du kono nan kumbe diretu la. Mba fo diretu kono. Mo c'est pas normal. Asigira domika nomi. Madama do umasade. Anna soro binene udo te hakila kilina. Me ubado ka fo chebe ka mifo soso tugotala. Ana mademe sakuma kante sade. Domina serment drama sake ma soro kalube dibila. Ne bora ka fo mo c'est pas normal. Mami bena jamana mara. Mami kanga na jamana bo dibila. Mami kanga na jamana bo dinga kono. Ole sigito flene ka kaloto dibila. Nganga jamana tabia ni jamana shi tabia tekele. Ani erof tekele. Anga jamana ututige bao ya mbemba ude. Uya tutige kando dika. Ngo masake tiki sigi jamana kuna tijo. Ka kaloto dibila. Ngo o jamana kele boma di dibila. Ngo paske mgo shite dibila kodo. Ngo puta kodo na kumeni keneka. Karamogo kumeni keneka. Dinanyamo kumeni keneka. Ngo me ulu sona tugo dika. Serman dika. Masake sigi jamana kuna ka kaloto dibila tijo. Ado mwa chama yi komentari jugu sebenda. Me adoni biche dore beka fara dibika wa fene tega bo dibika. Dore beka fara dibika ube dore beka bo dibila. Anga asida dabla nga bo juga dabla nga bo mkoko kono. Ado kama do ere bora ko ima iko ni mefega gere fama uladi. Me bi akobe tugo di. Mami kanga na jamana bo dibila ere be dibila. Ay je prezant do yira bi. Mite yela ferema. Mite bo aferema. Mais anga jamana nyamugo muna alibi alika voka soda fi aka gele parce que asigira dibi la national c'est comme chokali be nommé domi ani kra siri demurole ne bora kumana de mo chokali sigira domi kile binaka be erimima mo kana je o shumo sanfia be wuli samena national o ala masoneka korobola de o shukele sanfia wula sanana mo chokali be na ke clé mi be tie be jatige mo me sugali ka fangate laba akanga saraka munubo afora mo me ka ta faya tigi audience nyini amasoro sugali ka kokera togodi sugali ka kokera togodi jamana marabaga te sigi jamana kuna ka kaloto dibila ali dugutigi national tijo ni dugutigi sigira dugu kuna ka kaloto dibila o dugu de onte lafia alo dugu senege fonte nya tango dugutigi massa dugutigi wera ka sigi o dugu de on lafia mandi. Alors, du c'est tout, Gela de Souma, ou du coup, Sénégal ou Gaforo Kenya. Avec fin, tu m'as fait côté quoi. Donc, Malion et Amber Dengoro Kumaime. Jachimine Tiendou. Ntaro naga soro Dengoro tani ko rebula de, mais Jachimine ni tiende, Saraka fana tiende. Ala ko fana tiende, ango foka daka. Sababu bebe jien kono ala da beda. Donc, Bela Jele Kumaime. Aye kuma chama fo ante ka beji quoi amba résumé ka fo malien nyana akoko Assimi Goïta sigira kalo ka faranfi kalo to dibide la Dengoro bora o de fo ayo jetimine oke Assimi Goïta ka fanga damne kun kan Dengoro kuma mun fo ni saraka bala peut-être Assimi bise ka saraka imbo je ne sais pas Assimi Goïta était Dengoro wala ka saraka fina on ne sait pas on ne sait jamais. Mais ne segu tungara ne ka bonya be Dengoro kan nga bonya baka aka jatimine chama bi fana tiendu ma fo ngoni tien mais Dengoro be fen chama fana fo tien fana do tien quoi ya ifa be fe fen chama fo ne be mo ko klosi do mais ne be kuma kele ndoro ne fo akara donia kuma yu akara femere yu hada madinga jenate ke tabulu fin d'obé ni ake ite heresro. C'est-à-dire que
a bina fɔ e bɛ fɛ ka muso fila b'e bolo san e muso kelen b'e bolo e bɛ fɛ ka taa muso filanan furu e kɛtɔ ka muso filanan furu e ye muso tɔɲɛ i muso fɔlɔ k'o tɔɲɛ ka tɔgɔ tiɲɛ muso filanan ye diɲɛ la gosi tɛ e ma mun da i muso fɔlɔ kan ka t'o fɔ muso filanan ye n'i y'o muso filanan furu bilahi i tɛ hɛrɛ sɔrɔ ese maliyɛn ye kuma in faamuya ko kɔrɔ n'i ye ko n'i b'a kɛ kana sɔn ka namara ka don a la Assimi Goïta janfa guloki don min ne ko n ko Assimi ka ko banna cɛ n'i ye janfa guloki don i bɛ bi o kɛra balimaya ye o kɛra perezanya ye o kɛra teriya ye o kɛra diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ye kana sɔn e ko ɲɛɲinitɔ e bɛ fɛ ka yɛlɛ sanfɛ e yɛlɛtɔ sanfɛ a bɛna fɔ e bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ mɛ e y'i den dɔ saraka ka kɛ nafolo saraka ye bilahi i bɛ nafolo in sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ala bɛ bana dɔ bila ou bien ala bɛ fɛn dɔ bila i la i t'i lafiya quoi fo n'a ka sɔrɔ mun bɛ fɔ o tɛ tiɲɛ e se ka mɔgɔ dɔ tɔɲɛ ka yɛlɛ sanfɛ ko e ko to sanfɛla la ko dɔ m'e sɔrɔ o tɛ se ka kɛ Assimi Goïta o de kɛ a ka fanga kɔnɔ fanga in daminɛ kun ka di bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛɛ b'a dɔn fanga daminɛ kun ka di mun de fanga daminɛ diya parce que hɔrɔn tun bɛ fanga kɔnɔ yɛlɛla halalaw tun bɛ fanga in kɔnɔ maa ladiriw tun bɛ fanga kɔnɔ masakɛ tɛ dɛ n'i y'a ye masakɛ a kɛrɛfɛla de don mɔgɔ caman m'o de faamuya mɔgɔw de baara kɛ ka Assimi Goïta sankɔrɔta n'an balimacɛ Ben le Cerveau b'o la Mali activiste tɛ yen qui Assimi Goïta dɛmɛ ka tɛmɛ Ben le Cerveau kan Mali politicien tɛ yen qui Assimi Goïta dɛmɛ ka tɛmɛ Dr Choguel Kokala Maïga Ben le Cerveau ani Choguel Maïga n'i y'o fila bɔ bi n'u ma Mali sauver a ka fɔ ma tu ɲamɔgɔden tatɔ filɛ n'i ye Ben le Cerveau bɔ bi ka Choguel bɔ bi ka fanga d'u ma a bɛɛ ni alikuranɛ cɛ u bɛ Mali bɔ dɔn u b'a bɔ Mali bɛ dingɛ kɔnɔ u b'a bɔ a la a bɛ fɔ de ma ko béton mais dangaden tɛ se k'o ye a ka cɛ ni fa na koyi maa ma danga b'i kɔ fɛn mun ka ɲi i tɛ se k'o ye i bɛ fɛn kolon de ye denkɔrɔ i ka kuma an b'i fo mais ne bɛ mun fɔ mɔgɔ Assimi dɛmɛ a bɛɛ janfa awa Assimi fo ka diɲɛ fara lahara kan Assimi tɛ ɲɛ sɔrɔ fanga ko in na n'a Assimi ɲɛ sɔrɔ fanga ko in na maliyɛnw ka fɔ ne ma ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ wala a t'i lafiya parce que a ye hadamadenw tɔɲɛ de c'est à dire ka ngalon nɔrɔ mɔgɔw la mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ k'a kɛ ka mɔgɔw diyagoya kɛ Choguel mɔgɔ sɔrɔsi mɔgɔ depuis a daminɛ n ye n opposé n k'a ma ɲi n k'a bɛ ka na ni mun ye n k'a ma ɲi bon a bɛ cogo jumɛn bi Choguel de tun ye birifini ye k'a nɔrɔ e Assimi Goïta ni diɲɛ cɛ k'a tɔgɔ d'i ma k'i kɛ intouchable ye ko le silencieux Dagaranden sigilen b'a ka palais kɔnɔ a tɛ se hali kuma la Choguel de y'a fɔ i ma ko le silencieux k'a ye Assimi to yen ni tiri fɛn fɛn ka kɛ Assimi kan Choguel de tun bɛ gilet de pare-balles ta k'i jɔ mais dangaden a y'o bɔ yen ka na ni malangolo ye Ablaye Maïga filɛ mɔgɔ t'a la dɔn yɛrɛ mɔgɔ t'a dɔn ko premier ministre bɛ Mali kɔnɔ mais quand Choguel était là tuma dɔ ko cɛ bɛ yen hali ni sɔrɔso hali ni mɔgɔ wulila ko bɛ kɔn ne ka sɔrɔso ma Choguel de tun bɛ bɔ k'aw tɔgɔ da ko mɔnɛbɔ denw hali Choguel b'a fɔ ma ko mɔnɛbɔ denw u yɛrɛ bɛ tila ka mɔgɔ sara ka Choguel nɛni ne y'o tɛ dangaden ye o ye mun ye ne ye sigi n ko ninnu ye hadamaden ninnu ye hadamaden ne ye extraterrestre den jumɛnw ye ninnu ye sentane ibilisi mɔden jumɛnw nalen ninnu ye dangaden jumɛn nalen Mali kɔnɔ mɔgɔ min bɛ k'e la yɛlɛ sanfɛ e t'o fɛ o ye dangadenya si ye Choguel de tɔgɔ fɛn fɛn b'a la Choguel d'a d'aw ma c'est la vérité ani Ben le Cerveau n ka fɔ ka da Ben le Cerveau Choguel o da o la yɛlɛ sanfɛ bi a y'a bɛɛ kɛlɛ ko tila k'olu don kaso la olu ɲɛji o t'a to aw da fo k'aw da kaburu kɔnɔ awa i malola bilahi Assimi hali ne ma gɛn quoi i malo cogo juguyara ni Mali président bɛɛ ta ye i ye janfa de kɛ ala tɛ janfa t'i fɛ n bɛ ka kuma fɔ halala bɛ tulo b'a la i ye bɛɛ janfa depuis ye Ben le Cerveau sama ka b'i kɛrɛfɛ ka Choguel sama ka b'i kɛrɛfɛ i bɛ cogo jumɛn bi birifini bɔr'i la i kɔ bɛɛ bɔra fiɲɛ na bi bɛɛ y'a daji tu i kan bi bɛɛ tigɛr'i la bi Burkina ka ɲɛbɔ e Assimi Goïta fɛ c'est grâce au M5 n'o cɛbaw ye Dr Choguel Kokala Maïga ni Ben le Cerveau ninnu ye olu de wulila ka e Assimi sankɔrɔta ka tɔgɔ d'aw ma k'aw kɛ intouchable ye ka diɲɛ lasira aw ɲɛ
aw bɛɛ kɛlɛ minnu kun bɛ ka aw kɛlɛ kunu n'o ye bubuma bɛ ninnu ni ɲangu ninnu ye kɔnɔli de gɛrɛ aw la bi aw ka ko bɛ cogo jumɛn bi depuis ala ka ngolo kan bila diɲɛ kɔnɔ bilahi hali wulu tɛ sɔn ka nin kɛ hali wulu n'i ye wulu kɛlɛ a tɛ gɛrɛ i la mais n'i ye kolokurun di wulu ma ka wulu kunkolo ni muuri mɛgɛrɛ kala ja 100 ans i bɛ na a tɛ fili ma a wulu ka fisa ni ninnu ye hali wulu b'a ni n'a jugu dɔn min ye bagan ye wulu n'a kukala o ka fisa ni ninnu ye hali bagan ka fisa ni ninnu ye bagan b'a ni n'a jugu dɔn n'i tɛ wulu fɛ hali n'i ma kuma i sigilen i filɛli cogo wulu b'a dɔn k'e ta fɛ mais ninnu hali wulu ka fisa ni ninnu ye parce que wulu au moins wulu b'a dɔn fɛn mun ka ɲi ale ma mun man ɲi ale ma mais ninnu t'a dɔn tout moriya an tigɛra Asimi Goita i n'i ka mɔgɔw la bilahi talahi ni sɔrɔ n'aw sigilen don k'Asimi bɛ Mali libérer n'a ye Mali libérer a ka fɔ ma tout ɲɛmɔgɔ di an bɛ tila k'o video fana kɛ o ni dɛnkɔrɔta in tɛ kelen ye an ka bonya bɛ dɛnkɔrɔ kan Malien fɛn bɛɛ bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger n'a ye Sendwave a b'a kɛ dɔn ka yɔrɔnin dɔ fana fɔ ala ye dali kɛ mais chaque fois n b'a fɔ n ko n bɛ nin yɔrɔnin fɔ n ka video la min na ala ye dali kɛ ala ye mɔgɔ dɔw garisɛgɛ tugu ɲɔgɔn na mɔgɔ dɔw lolo bɛ ɲɔgɔn ta quoi Asimi Goita lolo ani Choguel lolo olu fila faralen ɲɔgɔn kan u kɛ Mali tɔgɔ bɔ diɲɛ fan bɛɛ diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ ko k'u kana fara diɲɛ mɔgɔba bɛɛ ko Asimi i ni Choguel n'aw farala dɔrɔn c'est fini mais dangaden a ma dɔn tu sais dangaden de quoi a ma dɔn parce que ni c'est à dire que warani ngo k'i ka kun ci i b'o kun ci quoi ɲama t'o la quoi a ye mun ɲini a y'o de sɔrɔ bi i kɛra fadenw na senna samara ye hali wulu a bɛɛ tigɛra Asimi na bi hali wulu jelima ka di ka tɛmɛ a kan bi hali wulu musoni bobi o jelima ka di Asimi bi a jelima ka go Asimi jelima ka go bi ko wulu musoni bobi bɛɛ tigɛra la bi n'a kumana dɔrɔn bɛɛ bɛ pɔrɔn ci mais ka Choguel to o kun tɛ kɛ Choguel y'i kɛ bana de mais i y'a kɛlɛ o m'i bɔ dɛ ka mɔgɔ bila k'a nɛni i fa filan o ye dangadenya sin di o de kosɔn n k'a ma n ko dangaden de don walayi i fa filan mɔgɔ min n'i fa ye filan ye o ye tɔgɔ d'e ma k'i dɛmɛ ka diɲɛ lasira ɲa e m'o sara kɛ dɔwɛrɛ ka mɔgɔw bila denmisɛnninw malidigedenw bila olu recruter o kama k'o nɛni walasa o ka démissionner o ma démissionner tila k'o minɛ k'o gɛn ka tila ka nkalon nɔrɔ la k'o bila kaso la ala bɛ hɛrɛ kɛ ya o kuma e bolo ko ala ko tɛ tiɲɛ ya a y'aw sigi ko nin bɛ Mali sauver ala ye mɔgɔ dɔw da k'u lolow kɛ ɲɔgɔn na de dɔnnikɛla bɛɛ y'a ye e ni Choguel ka dio bilahi Burkina ɲɛbɔra aw de fɛ parce que i ni Choguel tun bɛ ka baara kɛ a ye transition fɔlɔ kɛ ni Bandaw ye kalo 9 maa si kun t'aw dɔn Choguel de nalen Choguel de tɔgɔ d'aw ma Choguel de Mali jɔsen ta k'a da ne bɛ fugari den dɔw sigilen k'an bɛ sɔrɔsiw kɔ parce que sɔrɔsiw d'an ka honneur d'an ma i y'a ye kuma ye mɔgɔ la dangaden fila tɛ tɛmɛ a kan ne bɛ nin kuma mɛn mɔgɔ dɔ da ko sɔrɔsiw non an tɛ Choguel dɔn an bɛ sɔrɔsiw de dɔn mais sɔrɔsiw tɔgɔ min bɔra n ko Choguel da di hali ɲamaden kuma fila tɛ tɛmɛ a kuma kan fɛn dɔnbalidenya kuma de don bi y'a kuma ye mɔgɔ la den ɲɛnama tɛ bilahi talahi n y'a fɔ dɔ ɲɛna dɔɔni ne kuma na a tigi bɛ Faransi ko wayi sɔrɔsiw y'an ka honneur d'an ma n ko sɔrɔsiw y'a d'an ma ni y'o kunfin den ya kuma bɛ yan M5 de nana ka 10.17 mesures Mali tɔgɔ sɔrɔ de kan aw b'aw jɔ o sɔrɔsi yɔrɔ jumɛn bɛ yen ni sɔrɔsiw ye bɛɛ dabɔ fanga la u ni Bandaw y'a fara ɲɔgɔn cɛ a ɲɛna n ko M5 de nalen n'a ka point ye o tɔ sɔrɔ a bɛ fɛn fɛn fɔ n'a b'a disi gosi n'a ye assise nationale fɛn fɛn n ko docteur Choguel ko k'ala Mayiga y'o de diyagoya k'o de ka kɛ o de ma kɛ bi yan o de ma tɔgɔ d'u ma bi yan aw b'aw jɔ ko sɔrɔsiw an bɛ sɔrɔsiw kɔ Choguel ye politicien de ala ye farafin ɲɔgɔn siyankolo ma c'est à dire ne ye farafin dɛ farafin bɛɛ ka yafa ma farafin bɛɛ tɛ mais farafin ɲɔgɔn siya dangali ma da depuis ala ka diɲɛ da farafin bɛɛ tɛ dɛ c'est la race la plus maudite c'est la plus ingrate a fisiri wale den n'i b'a saraka bɔ n'a farafinna an bɛ baga tubabuw ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ tubabuw kɛn tɛ anw fɛ mais tubabuw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ anw de ye t'an ye an yɛrɛ de bɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ bɛ se ka n'a yɛlɛ sanfɛ an bɛ k'o sen sama k'o lajigin Mali jɔbaga de filɛ Choguel de koyi tant que Choguel mana ninnu bɛ dibi de la o tɛ foyi ye kuma bɛɛ filɛ nin ne bɔra kuma la
wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malien FFP France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari ci no kala be Senwave application télécharger. Na Senwave application télécharger abene ga sigu tungara ka kor promodo urgent 10 euro be na ya ta ko fa baka banque information be du. Aw sumo be Malla Sénégal, Korbar Cameroun, abulu ka Orange no anu to be 40 ka na waru ci ngaba so Orange mo na sur place. Wugato ja abe wari ci dorome kele awta sara Senwave yera photo fleni. Na ba ci doro a photo fla na télécharger do ne ka kor promo urgent de. A photo fleni. O de kunda aga be.